Ambalma bamananga mena Mali kono ani Mali koka. Ye bamananga kunnafoni wakati selen wala bina ke mun na aw ye Mali kono ani a kɔkan kibaruyaw kan aw dangana. Cɛkulu min bɛ wele ko association Awliyawu ka bɛn ni araba tɛmɛnen na ye u nana bɔ an fana karamɔgɔ la Seydi Sherif Usman Madani Aidara a ka denbaya la Bangoni Jangɛnɛbugu la. Taama in yɛrɛ laɲini tuti dɔwɛrɛ o de ye kana kulu in bonya da a kan ani ka laban ka u ka dɛmɛw kurakuraya ka ɲɛsin a ma. A seerera maa min fɛ o de ye Luti Sidibe kumakan min lase maa min fɛ o ye Musa Fɔnba ye. An ka ɲɛmadaw sɔrɔlenw fɛ. Walambla in senfɛ denmisɛnniya a taafanw ka ca dɔw ɲɛsinnen don nisɔndiya kow ni nbɛndiya kow mɔ dɔw fɛnɛ kɛn bɛ k'u ɲɛsin sɛbɛko fɛnɛ mɔ ni o ye ala ko ye nin denmisɛnnin minnu nane filɛ nin ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Sherif Usman Madani Haidara fe u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnden kɔnɔ tɔn min welelen don ko Awliyawu ala terilakaw walasa ka faamu tɔn in yɛrɛ sigira senga ɲinanya san kelen ye wa kɛn bɛ ka baaraw minnu bolo da yɛrɛ ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Sherif Usman Madani Haidara kɛn bɛ ka wulikajɔw minnu kɛ diinɛ lapasali la adamadenya dilali la hali bi ko kɔrɔ don ka ta araba tɛmɛnen u bisimilala a Seyyada Sherif Usman Madani Haidara fɛ u nakun ye kana tɔn in bonya da kan tɔn kɔnɔmaw ka se ka dɔ a fɛ ka dugawu kɛ a ye ka laban ka dugawu ɲini a fɛ. An ye groupe Awliya ye denmisɛnninw ye an farala ɲɔgɔn kan ala jati de kosɔn an sera karamɔgɔ fɛ yen bi an nana de kana a jigi sigi ka jigi sigi kuma fɔ a ye a k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔla ko dɔw wulilen don jamana in kɔnɔ minnu bɛ ka karamɔgɔ la gosi k'a ka kumaw nangari nkalonw kan ka karamɔgɔ buruja k'u ka a k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ yen minnu y'a lamɛn k'a ka hakilina faamu u b'a sama ka se f'a dan na o de y'an segu ye yan bi ani fana an nana ka na duwawu ɲini an karamɔgɔ fɛ ka duwawu k'a ye fana sabula a bɛ sɛgɛn min na an b'a dɔn an n'an ka denmisɛnniya an ɲɛ b'a la an bɛ duwawu de kɛ karamɔgɔ ye yarabi ala k'a si ala k'a barika ala k'a sen bamanen to dugukolo kan ala k'a wasa ala ka barika don a ka du la ala k'a kɔnɔw a kɔmɔgɔw ala k'u tɛmɛ a la yarabi a ma surunya yɔrɔ min ala k'a denw tɛmɛ yen kan kira na somɔgɔw bonya ni barika kosɔn Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Sherif Usman Madani Haidara kɛtɔ ka kuma ta a ye bonyamasegin kɛ denmisɛnninw ye k'a fɔ nin min ma jigi sigikun bɔ jamana jɔko la ni ka sɔrɔ k'a ɲini tɔ fɛ Awliyawu hali bi u k'u sinsin jogo kana tiɲɛ ka sabu kɛ ɲɛnamaya tɛ se ka dilan ni jogo tɛ wa jamana tɛ se ka jɔ ni jogo tɛ ɲɔngumɛ in senfɛ Zamzamiyu ni denmisɛnninw ka tɔ cɛ Awliyawu denmisɛnnin kelen ye silamɛya don ka layidu wɔɔrɔ Bayatul Islamiya ta Bani bolo ni ka laban ka ɲini Bani fɛ a ka dugawu kɛ tɔ ye jango u kɛn bɛ ka baara min bolo da baara in laseli ka nɔgɔya u bolo kɛnɛ sɔrɔla ka kunjɛ ni dugawu don ye. Ali bisa an ka to Bangoni Jangɛnɛbugu la Sheikh Sufi Baba ni a ka kalandenw fana sɛbɛkɔrɔbɔra ni ka taa bɔ Seydi Sherif Usman Madani Aidara la ni maba ninnu cɛ kumaɲɔgɔnyaw bolila fɛn caman ka silamɛya kɔnɔ tilenyaw kɔnɔ ani balimayaw kɔnɔna na Luti Sidibe ka sɔrɔlenw don kumakan min lase maa min fɛ Alhamidu Badini an ka ɲɛmadaw sɔrɔlenw fɛ. Karamɔgɔ Sufi Baba n'a ka kalandenw ka nin bɔn ye an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Aidara ka denbaya la n'ale Mali alisilɛmɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilɛmɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye kun fila de don a fɔlɔ o de ye ka waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ ma a Seydi Sherif Usman Madani Aidara k'a da jɔyɔrɔ kan mun ni ala y'a d'a ma ka sɔrɔ a m'a ɲini n'o de ye Mali alisilɛmɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali o bonya dili y'a ma ka duwawu k'a ye o danaya mun dara kan a baaraw ka kɛ kunnawolo ye Mali alisilɛmɛya ma. An sera karamɔgɔ Aidara fɛ yan bi donc laɲini fila t'a la foli ani waleɲumandɔn ka na barikada barikada fila de bɛ an bolo foli fɔlɔ ye mun ye ala ye bonya min di a ma ni o de ye Mali Haut Conseil président ala ye bonya di a ma bonya min ni ala y'a d'a ma k'a sɔrɔ a m'a ɲini a yɛrɛ jɔra a kɔrɔ silamɛya diinɛ kama donc o place min ni ala y'o d'a ma
ma i balima n'a ye hɛrɛ sɔrɔ i kan ka yira la a diyara i ye pour que kana kɛ hasidi ye donc o de kama donc an wulila ka fara an karamɔgɔ kan ka na yira a la a y'o bonya min sɔrɔ a diyara an ye an b'a fɔ k'a barikada. An balakaw n'olu ye Sufi Baba nɔfɛtuguba ye olu fana caman kun bɛ nin kɛnɛ in kan ka duwawu caman kɛ an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye ni ka duwawu ɲini a fɛ ani k'u ka nisɔndiya yira baw Ala y'u gɛrɛsɛgɛ ni karamɔgɔ yɛrɛ yeli ye. Alhamdulilayi karamɔgɔ ni ko ko ɲagaribagatɔ ka tasuma faga n'a nunji ma faga bɛ a daji de b'a faga. Anw musow cɛw kana kɛ mais anw muso caman ba de bɛ nin kɛnɛ kan u bɛ wolo ka sa u tɛ Haidara ni sababu tɛ. Ni Ala y'o sababu ɲuman kan ka karamɔgɔ tɛ ɲɛngoyi asidi tɛ. A y'a kanu ka hɛrɛ min sɔrɔ a y'a kanu k'o hɛrɛ de s'an yɛrɛ ma. N'an ye karamɔgɔ ye hali n'a ma fɛn fɔ an ye yeli gansan bɛ mako dɔ ɲɛ an ye. Alhamdulilayi n'a y'o sira yira an na. An nana bonya min sɔrɔ yan an ma sigi ni min an y'o de sɔrɔ. A kɛra an ye bonya ye ka k'an ye wasa ye ka k'an ye nisɔndiya ye. A y'an kunbɛn ni nisɔndiya ko ɲuman ye. Dalamɔgɔw yɛrɛ ma an tɔɔrɔ ni foyi ye. Ayiwa alhamdulilayi kuma fɔcogo bɛɛ ɲana. Awa an ye bonya sɔrɔ an ye karama sɔrɔ. Awa an ye duwawu de fana ɲini a fɛ. Anw musow ka ko ka ca. A ka duwawu de k'an ye ka duwawu k'an ye. An ye denbatigiw de ye an ye cɛtigiw de an ye sigiɲɔgɔntigiw de ye. Sufi Baba a n'a ka kalandenw ka nin bɔn ye kun filanan o de ye ka wale ɲumandɔn foli kɛrɛnkɛrɛnni kɛ ka ɲɛsin Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara mɔ k'a da wale ɲuman kan a ye mun kɛ ka ɲɛsin Sufi Baba ma n'a bilali ye ka taa alisilamɛya jɔsen duurunan baaraw timɛ Makan jamana kɔnɔ n'o ye Iji ye. O kuma foli filanan ye mun ye o de a yɛrɛ ye bonya min kɛ anw karamɔgɔ ye parce que n'i ye maa o maa ni Ala ye bonya k'i ye donc i kan ka tigi fo k'a tigi waleɲuman dɔn maa min fɛnɛ ye bonya k'i ye n'i m'o tigi fo k'a waleɲuman dɔn hali tɛ Ala yɛrɛ waleɲuman dɔn o kuma sirifikɛ kɛra sababu ye ka anw karamɔgɔ fɛnɛ bila ka taa Hiji la quoi donc a y'o bonya min k'an karamɔgɔ ye an nana ka na fɔ o fɛnɛ kama ka waleɲuman dɔn o bonya min n'a y'a o kɛ an karamɔgɔ ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o la donc o de an se yan bi kana dugawu k'a ye ni ka dugawu ɲini a fɛ sabu ka d'a kan silamɛ mana kɛ cogo o cogo a ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o kuma an bɛ dugawu k'a ye kɔfɛ an bɛ dugawu k'a ye a ɲɛna ka tila ka dugawu ɲini a yɛrɛ fɛ a ka dugawu kɛ Sufi Baba a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen o kuma an yɛrɛ bɛ dugawu kɛ sirifikɛ a n'a kanuba n'a ka kalanden bɛɛ k'a ɲini Ala fɛ yarabi jɔyɔrɔ min Ala y'a d'a ma Ala k'a ta fanga d'a ma. Duwawu o de kɛra ka Sufi Baba n'a ka kalandenw ka nin bɔn ye kun cɛ an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye. Cakɛda min bɛ wele ko Fondation pour la Solidarité u ka lajɛrɛba tako fɔlɔ kɛra ni o ye session ordinaire ye a ɲɛmaya tun bɛ conseil d'orientation président de bolo ni ale ye ministre ye Mali jamana kɔrɔ min ka caw ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ koɲɛw ma Amadou Konate lajɛrɛ in serera maa min fɛ Sirifila Jabaranso tɔgɔ la Abdul Karim Sako de don a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali u y'an sama min na an ka ɲɛmadaw fɛ ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye a bɛ fɔ min ma Fondation pour la Solidarité o sigila sen kan san 2017 k'o kɛ cakɛda ye min ka baara bɛna sinsin ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw ma ka ɲɛsin an ka finitigiw ma n'u k'a ma nansarakan na ko Solidarité nationale envers les forces de défense et de sécurité an'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen. Conseil d'orientation ni y'a session fɔlɔ ye a sigili ni sisan cɛ a baaraw ye tali kɛ min kan o de ye k'a fɔ a ɲɛmaaw ka fɔ la baara bolodalen u fɛ ani musaka minnu kan ka don a baaraw la k'o baaraw da ɲɛmaaw ɲɛkɔrɔ kabini minisiri min ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ma an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se fantanya kɛlɛli ma a n'a baara kɛ ɲɔgɔn minisiri caman wɛrɛw u bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn fɛ u ye baara minnu kɛ san 2018 ka se ka na da don o la ani baara minnu bolodalen bɛ u fɛ san 2019 ka diɲɛ ɲini ɲɛmaaw fɛ a baara boloda cogow la a n'a musakaw sira kan. Faamaw y'a ye k'a fɔ tiɲɛ na sɔrɔdasiw ni force de sécurité kɔnɔna la timinangoya bɛ yen nɔ mun de ka kan ka kɛ pour ka timinandiya nati donc o de kɔnɔna na mesure caman tara mesure dɔ bɛ aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ PPI créera sɔrɔdasi minnu bɛ sa kɛlɛyɔrɔ la polisiw ni gendarme minnu bɛ sa kɛlɛyɔrɔ la k'u ka denbayaw to yen service créera min b'u denw ta u kɔfɛ den minnu bɛ condition ninnu rempli k'u ta fo ka taa se u san 18 ma ka degun wuli ka bɔ sokɔnɔmɔgɔ ninnu kan o mesure nin kɔfɛ fondation in sigira o wɛlɛn de kɔnɔ ka taa parce que mesure de bɛ ka ta min bɛ se k'a kɛ timinandiya bɛ segin kɛlɛkɛcɛw dusu la
min bɛ se k'a to u ka a dɔn k'a sɔn a ma k'a fɔ u bɛ se ka sa jamana kɔsɔn jamana jɔlen b'u jigi kɔrɔ o jigiya fali de kɔsɔn fondation sigira donc fondation sigi kun ye o de ye fondation ka baara de ye sisan ka dɛmɛ di sɔrɔdasiw force de sécurité u ani u somɔgɔw minnu sara olu ye kɔ min to u kɔ ka u dɛmɛ kalan sira fɛ k'u dɛmɛ logement sociaux ko sira fɛ k'u dɛmɛ furakɛli kɛnɛya sira fɛ. Femme Fondation pour la Solidarité secrétaire exécutif ye n'o ye commissaire divisionnaire Madame Diallo Jelika Diallo a y'a yira k'a fɔ san 2018 musaka min kun dilen u ma jamana ɲɛmaaw fɛ u bɛɛ lajɛlen kun bɛ sefa wari $100,000 ma ko fɛn min ye san 2019 musaka bolodalenw ye n'u kama budget prévisionnel u bɛ t'i jɔ miliyari 1 ni $2 la ka fɔ jamana ka dilen kan k'u bɛna dɛmɛbaga ɲini u yɛrɛ la n'o musakaw sera ka sɔrɔ walasa baara bolodalen u ka se ka kɛ service yɛrɛ sigilen ni sisan cɛ n'o ye Fondation pour la Solidarité ye a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ jamana ka waganden de kɔnɔ ko dɛmɛbaga wɛrɛ t'u bolo fɔlɔ. Sigi in bɛ komi fondation ka wolo sɛbɛn de fondation créera ka sariya dɔw de sigi a kan a tɛ se ka baara kɛ fo jɛkulu dɔ ka sigi k'a ka taabolow lajɛ ka taasiraw yira a la ka sira don a kɔrɔ a bɛ se ka baara kɛ cogo min ani a b'a fɛ ka baara kɛ cogo min ka diɲɛ ni o ye ka diɲɛ d'a ma bi sɔgɔmada na sigi kun b'o de kan pour que aw k'a dɔn k'a fɔ o sigi in ye koba ye fondation ka fɛn kɔnɔ minnu kun y'o sigi kɛ aw b'o de jate lajɛ aw yɛrɛ kun bɛ salle kɔnɔ aw y'a ye ministre 8 de kun bɛ yen nɔ normalement ministre 9 de kun ka kan k'a sigi kɛ ala y'a kɛ sɔgɔmada in na ministre de la santé ye voyage sɔrɔ o taara Gawo o de la o ma se ka na mais ministre tɔw bɛɛ nana ministre de la santé fana an bɛ se k'a fɔ k'a kun bɛ yan parce que a ka Segal kun bɛ yan donc conseil min kɛbagaw bɛ ye ministrew dɔrɔn ye aw bɛ da la k'a fɔ jamana ye barika don o ko la jamana y'a dɔn k'a fɔ o ye ko fangama ye parce que a lawililen don an ka sɔrɔdasiw timinandiyali min kama o ye koba ye jamana ɲɛmɔgɔw bolo parce que aw b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw b'a dɔn an bɛɛ b'a dɔn ko sɔrɔdasiw bɛ jɔda la finitigi Mali finitigi bɛɛ bɛ jɔda la jamana ye. Kɔnɔdana k'a fɔ Fondation pour la Solidarité cakɛda do min ɲɛsin bɛ an ka finitigiw dɛmɛli ma ka jamana bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma n'u kama Solidarité nationale ka kɛɲɛ n'u ka yɛrɛ di ye jamana kumabɔli baaraw la cakɛda mɛsɛ min b'a kɔnɔ n'u kama organu o ye conseil d'orientation ani commission technique ani secrétariat exécutif. Alamisa tɛmɛnen na ye hôtel Laïko la Bamakɔ kalanbulon dɔ sigira sen kan walasa ka hakili jagabɔ kɛ Mali kasobon lahalaw ka se kasoladenw yɛrɛ cogoyaw ma ni hakili ɲuman bɔra association dɛmɛso de la ka se Mali jamana minisiriso min ka caw ɲɛsinen don kirikow ɲɛnabɔli ma olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani u dɛmɛbaga jɛkulu baara in sereyara maa min fɛ Sirifula Jabaraniso tɔgɔ la Sajo Sidibe de don a n'a ka jatala Seydou Ɲare an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Mali kasobon kɔnɔna falen do bi kosɛbɛ o de kelen bɛ ka kɛ kɔnɔnafiliba ye Mali fangabɔntigiw bolo o de hukumu kɔnɔna na ni ɲɔgɔnnajɛrɛ in sigira jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ wele association dɛmɛso ale ka jateminɛw la ko maa 2,200 ni 44 k'olu de t'u ka kiri kuma dɔn hali bi maa 1,000 ani maa 800 olu minɛlen do k'u ka jugement makɔnɔ ni ɲɔgɔnnajɛrɛ in bɛ bila kulu kɔnɔ n'a bɛna baaraw kɛ min b'a to kasoladenw ka hakɛ ka se ka sɔrɔ cogo min na ni a programme tɔgɔ ko tiɲɛ sira 2 kɛnɛ in kɛra sababu fana ye dɛmɛso ɲɛmaa bolo ni o y'a coordinateur ye k'a da don gɛlɛya dɔw la ni ka tila ka foli ani tanuɲɛ ka ɲɛsin u dɛmɛbaw ma. Sɔgɔmada in na an kumana an balimaw kan minnu ni sariya gosira ɲɔgɔn na n'u bɛ yɔrɔ la a bɛ fɔ min ma kaso kɔnɔna adamaden mana kɛ cogo o cogo i bɛ se ka fili n'i filila i bɛ ɲangi ni ɲangina o t'a to i ka jo bɛɛ ka tila i la an ye jateminɛ dɔ de kɛ k'a fɔ an ka kasobonw kɔnɔ n'an ma fɛɛrɛ dɔ siri min bɛ se k'a to minnu bɛ kaso kɔnɔ o ka se ka kiiri a bɛ kɛ tiɲɛni ye don dɔ la fɛ ɛrɛ y'a ye sɔgɔmada in na mɔgɔ 5000 ni kɔ min bɛ an ka kasobonw kɔnɔ mɔgɔ 4900 si ka kiiri ma kɛ o bɛ yen ten bilali la ten n'o tora jamana kɔnɔ a ma ɲi jamana ma n'a ma ɲɛ ko i kojugu kɛ i kan ka ɲagi i ɲangini kun kan ka fɔ i ɲɛna ni ɲɛgi kuma i kan ka bila donc o de kama i ni étude in kɛ
k'a yira bɛɛ la. maa min ye mali kasobon bɛɛ ɲɛmaaba ye ni o y'a directeur national de l'administration pénitentiaire ye ale y'a ka nisɔndiya jira kɛnɛ in kan ni ka tila k'a jira k'a fɔ ko maa 500 olu de bilala ka taa kaso wɛrɛw la min b'a to kasobon ninnu fariw bɛ se ka dabila cogo min na ani fana maaw ka kiiri bɛ se ka tigɛ a tigɛ waati la cogo min na ko o baaraw daminɛna jamana ɲɛmaaw fɛ min b'a to dan bɛ se ka sigi nin kɛwale na cogo min na an ka jamana kɔnɔ. Jama ka ca kosɛbɛ an ka kasobon na an bɛ don min na bi Bamako kasobon dɔrɔn an bɛ mɔgɔ 2000 ni kɔ kan yɔrɔ o ka ca or kasobon in jɔra mɔgɔ 400 dɔrɔn de kama donc an y'a jateminɛ k'a fɔ o ye situation min bɛ kasoladenw sɛgɛn kosɛbɛ donc f'an ka ani juge ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka kuma k'a lajɛ an bɛ se ka solution sɔrɔ o ko la cogo min na situation tɛ se ka continuer tan parce que Mali ye kasobonba dɔ jɔ an ye Keɲoroba o kasobonba yɛrɛ n'i y'a jateminɛ o dabara mɔgɔ da mun kama a bɛ ɲ'a fɔ kasobon yɛrɛ fara ka sɔrɔ baara ma ban. Mali minisiri bon min ka baaraw bɛnnen bɛ kiiritigɛ kow kan u ka nɔbila tun bɛ kɛnɛ kan ale y'a jira k'a fɔ ko Mali kasobon kɛcogo bɛ cogo min na bi k'a bolo kan ka yɛlɛma sabula ko hali ni ye kasoladen k'i ka hakɛw kan ka k'i ye o siratigɛ kɔnɔna na minisiriso min ka cɛw bɛnnen bɛ walasa jotigi ka jo ka d'a ma jalagitigi ka jalagi ka d'a ma ko ni ala sɔnna ma ko fu bɛna siri nin kɛwale in na min b'a to an ka jamana bɛ se ka kɛ tiɲɛ jamana ye cogo min na. Dɛmɛso ka baara de adamaden bɛɛ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka jo ka se ka défend dɛmɛso tɛ prison dɔrɔn kɔnɔ an bɛ tribunal bɛɛ la bi an bɛ Mali dugu bɛɛ kɔnɔ bi an bɛ commune bɛɛ kɔnɔ an tɛ jɛn n'a ye mɔgɔ ka jo ka sɔsɔ mais mɔgɔ minnu fana ka jo sɔsɔra a man kan ka to yen ten ka sɔrɔ a ma kiiri an ka nin baara in kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko dɛmɛso bɛ mɔgɔw dɛmɛ u ka kojugu kɛ non kojugu kɛ an b'o kɔn ni mɔgɔ fana ye sariya sɔsɔ an b'i kɔ mais nin ko de min ka gɛlɛn jamana la n'a ye kasobon to tan don dɔ la ko bɛ bɔ a la an tɛ ma segin ni min ye. hakilina jigila an b'o la dɔnna k'a fɔ nin jɛkulu ni a bɛ wele association dɛmɛso a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka sariya madon togodalamaw la cogo min na u ka hakɛw bɛ se ka matarafa u bolo walasa an bɛ jamana min kɔnɔ ni o ye Mali ye maa bɛ se ka damakɛɲɛ u ka hakɛw la cogo min na ni ka bɛɛ jɛ fanga ni o ye démocratie ye ka aw sabati wa ka Mali kɛ jamana ye min kɔnɔ dɛsɛbagatɔw ani setigiw u bɛɛ bɛ damakɛɲɛ cogo min na kiiri binankun kan ni k'u ka hakɛw sɔrɔ lafiya kama. Kulu min bɛ wele ko Front d'Action pour la région de Kayi u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni araba tɛmɛnen na ye bourse de travail la min senfɛ u da sera fɛn caman ma Kayi mara yɛrɛ ɲɛtaga koɲɛw kan an ka kulu ɲɛmaaba ka dantigɛlikanw lamɛn Boubacar Tarawele ale ni Samba Tarawele ka kuma galamani na. An ye kunnafonidilaw wele parce que olu de y'an da ye olu bɛ se ka yɔrɔ min na sɔrɔ an tɛ se k'u lasɔrɔ ka ɲɛfɔli k'u ye an kun ye wale mun ta n'o kun ye ka siraw tigɛ walasa terrain ka wuli aéroport ka dayɛlɛ an ka sira ka dilan donc ani ka tila ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo parce que ko mun kɛra a kɛra anw de tɔgɔ la a kɛra anw de ye mais maliyɛn bɛɛ lajɛlen de jɛra k'a kɛ donc bi wele kun y'o de ani ka gouvernement ladɔnniya k'a fɔ ko dɔ bɛ ka kɛ Bafulabe mara la n'o ye ji bɛ ka taa ni pont ye pont 2 Fangala ni Selige ni pont Bafulabe mara olu bɛ balo la ni terrain de ni terrain tɛ yen sira fitinin mun b'u bolo n'o fana tɔ tigɛra a bɛ k'u bolo baara ye. Donc an bɔkun ye o fɛnba saba de ko mun kɛra k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye a kɛra cogo di k'a ɲɛf'u ye ka foli lase maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka gouvernement ladɔnniya Bafulabe sira la gɛlɛya mun bɛ yen bi fɛn saba in ye sira ani terrain ani aéroport a bɛɛ n'a nafa n'i y'a jateminɛ anw minnu ye sɛgɛnbagatɔw ye anw tɛ se ka avion ta anw bɛ bɔ sira de fɛ ni sira tɛ yen anw bɛ terrain ta mais ni terrain jɔra sira ka tiɲɛ aéroport ka datugu an bɛ ɲininkali kɛ an bɛ taa an faw lajɛ cogo di an bɛ taa an balimaw lajɛ cogo di an bɛ taa an baw lajɛ cogo di sira mun dun don n'i y'a jateminɛ Mali nafa sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ o sira in de fɛ bon gouvernement ye layidu mun ta an ye u ye layidu ta an ye yɔrɔ kelen de kama k'u bɛ sira dilanni daminɛ an y'a ye u ye sira dilanni daminɛ mais tiɲɛ la anw bɛ sira mun nɔfɛ o tɛ an ɲɛ t'o la mais comme u ko nin ye entretien de pour que ka nin wagati la tɛmɛ an b'an sigi ka kalo 6 kɔnɔ o kalo 6 kɔfɛ u bɛna baara mun daminɛ an b'an sigi k'o fana lajɛ u ko kalo 6 ye entretien n'o banna u bɛ segin ka na sira dilan o bɛ bɛn kalo 30 ma donc an b'an sigi jamana ko la siko tɛ o wagati ko tɛ e bɛ se ka ko dɔw daminɛ mɔgɔ wɛrɛ b'a laban donc pour le moment on accorde à ce gouvernement le bénéfice du doute c'est-à-dire an bɛ yamaruya d'u ma u ka baara kɛ k'a lajɛ a kun bɛ cɛ mun na n'a kun cɛra ɲuman na alhamdulilayi anw de ka autorité don ni tarif kan ka f'u ye a bɛ f'u ye n'a kun ma cɛ ɲuman na fana a bɛ f'u ye.
o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan Musa Fanba ka sɔrɔlenw don. Algérie furanjɛrɔ fanga ma ɲɛmɔw kɛlɛ kɔfɛ k'u dandigɛ k'a fɔ jamanakuntigi sigi kalata bɛ kɛ décembre kalo tile 12 nata. Surasiya ɲɛmaaba général Ahmed Gaïdé Sall n'an b'a jira k'a fɔ jɛn tɛ kɛ ni a ye marabolodenw k'a fɔ ko u bɛ wuli ka bɔ marabolow la k'u kunda faaba Alger kan ka taa fara nisɔngoya taamakɛlaw ka juma o juma. Maa dɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala surasiya kɛlɛ kɔfɛ k'u ɲɛtugu nisɔngoya taamakɛlaw ka wuli ka jɔw ka kalo caman u b'a fɛ ka gɛrɛndɛ don a ko la wa. Araba septembre kalo tile 18 surasiya ɲɛmaaba général Ahmed Gaïdé Sall y'a yira gendarmew la k'u ka denmisɛnninw bali ka faaba Alger lasɔrɔ ka bɔ marabolow la. Adamadenya hakɛ labasa jɛkulu min bɛ Amerikikaw fɛ yen ni u ka ma ko Human Rights Watch o y'a yira k'a fɔ adamadenya hakɛ bɛ ka bin ka buruja surasi fanga fɛ. Alamusa tɛmɛnen général Ahmed Gaïdé Sall ye a ɲini fanga fɛ maa cɛma gɛnni dɔ bɛ yen a ka minɛ k'a lasago u ka ma ko Fodel Boumala k'a sababu kɛ k'a ka bɛnbɛnbɛnw bɛ ka ɲɛsin faso sigili ma a senzabara kɔnɔ. Ma in yɛrɛ kunnafoni dila kɔrɔ don a tun bɛ kunnafoni di Algérie jabaraninsoba la. Araba wulatile yan b'a fɛ a minɛna a ka denbaya da la yan'o cɛ dɔgɔkun kelen fangasinamatɔ ɲɛma dɔ fɛnɛ kun minɛna ko Karim Tabu. Fangasinamatɔ ɲɛma wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ko Samira Benlarbi o fɛnɛ minɛna k'o datugu. Musa Haba Amoudi ni ale ye politiki bina ko jateminɛnaba ye Algérie jamana kɔnɔ a ko général Ahmed Gaïdé Sall ka nin wulikajɔ in bɛ kun ye fɛn min ye ka se k'a jira diɲɛma na k'a fɔ ko ma taa k'ale bolo da hali bɛ jamana surasiya bɛ a ka baara la n'o tɛ ko surasiya yɛrɛ kɔnɔ bi ko maa bɛ maa la surasiw la a ka ko man bo olu dɔw mɔ o kumana ka to ka bagabagaliw kɛ a ka dɔn k'a fɔ hali bi fanga bɛɛ la k'a ka nin wulikajɔ in bɛn b'o de mɔ. Tunisie jamana kɔnɔ Nabil Karoui waritigiba in min minɛna ka datugu dɔgɔkun damadɔ yanni jamanakuntigi sigi kalata cɛ n'o jamanakuntigi sigi kalata kɛlen a nana jɔyɔrɔ filanan na a ka ko kɛ bɛɛ lajɛlen dala gwɛsɛ ye bi ka sabu kɛ Tunisie minɛni sariya a kuma nin na ɲɔgɔnna wale ɲɛsigi o de y'a to sariyatigi caman bɛ ka hakili jagabɔ kɛ a kunkan bi misaliyala maa min bɛ kaso la n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye jamanakuntigi sigi kalata tako filanan senfɛ a bɛ fɔ o ma cogo di kasoladen jamanakuntigi wa a kɛ bɛ ka mɔgɔw kɔnɔ wa waritigiba in ni o ye Nabil Karoui ye sariya ɲɛdɔnnaw minnu kɛ bɛ ka hakili jagabɔ kɛ a ka ko kunkan olu y'a yira k'a fɔ nin ye fiɲɛba ye Tunisie fanga kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minɛni sariyaw n'u k'a ma ko code pénal nin yɔrɔ kun ma ɲɛsigi a kɔnɔ kalata labɛnni jɛkulu ni o ye ISI ye o kɔni kɛ bɛ k'i jɔ yɔrɔ min na o ma bɔ yen o ko ale ka faamu na maa in ka kiiriw ma diya tigɛ n'a ka kiiriw ma diya tigɛ a tɛ se ka jira k'a fɔ a nɔ bɛ ko la o kumana sariya kan ka se ka fiɲɛbɔda di a mɔ nka kiiri ɲɛmaaw fɛnɛ fɛ k'o t'o ye olu ma sɔn k'u da don o yɔrɔ la sisan kɔni Tunisie jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ ka taa n'i ka jate de ye sa sariya ɲɛdɔnnaw la dɔw y'a yira k'a fɔ n'a ka kiiriw kɛra diyatigɛ fɛn ye yanni jamanakuntigi sigi kalata tako filanan cɛ ko a jarala k'a fɔ a bɛ nɔ minɛ o kumana ko jɛn bɛ kɛ a kɔ maa min nana jɔyɔrɔ sabanan na n'o ye fanga ɲini dɔ Ennahda ka cɛbɔ ye minnu kɛn bɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan Abdel Fattah Muru k'o bɛ bila a nɔ na jɔyɔrɔ filanan na ka jamanakuntigiya ɲini jamanakuntigi sigi kalata tako filanan senfɛ nka o fɛnɛ bɛɛ ma bɛɛ o kan dɔw y'a yira k'a fɔ nin ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ maa dɔ ka minɛ k'a datugu jamanakuntigi sigi kalata ɲɛkɔrɔ damadɔ a ka kiiri la jamanakuntigi sigi kalata ka kɛ a kana jɔyɔrɔ filanan na nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye ale jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma ka danga n'o ye procureur général adjoint ye Tunisie faaba la Tunis o fɛnɛ y'a yira k'a fɔ fiɲɛba don u ka jamana fanga taabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minɛni sariya kɔnɔ a minɛni tora bolo la wali kelen a bilala nin si tɛ ko ɲɛnabɔ barisabu ka d'a kan kiiri ma kunjɛ sariyaw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ sutura berefini dɔ dan bɛ jamana ɲɛmaa kan ni o ye immunité présidentielle ye nka o k'a sɔrɔ i bɛ jamana ɲɛmaaya de la ni ɲuɲu ni ɲaɲa sɔrɔla i kun kan a ka ca la i minɛ man di bawo o b'a sɔrɔ i y'i jɔ jamanadenw ɲɛkɔrɔ k'i kali nka Nabil Karoui m'o si kɛ fɔlɔ nin bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ sababu ye k'a jira maa na k'a fɔ hadamadenya baara tɔ k'a jɛ don kuma bɛɛ. Alamisa septembre kalo tile 19 nɛgɛ ɲɛ 18 ni o ye 18h ye Belgique duguba la Bruxelles la jamana ɲɛma Félix Tshisekedi Congo Kinshasa jamana ɲɛma ka taama kunjɛtɔ Belgique jamana kɔnɔ nazarala ani nazarala tɔnba Union Européenne Commission Européenne ma ɲɛma Jean-Claude Juncker ye ɲɔgɔn ye jamana ɲɛma Félix Tshisekedi yɛrɛ a ka jamana ni nazarala tɔnba Union Européenne ka segin ɲɔgɔn mɔ a yɛrɛ ye cɛsiribaw kɛ a la k'a sabu kɛ nazarala tɔnba Union Européenne a ka visa bi sɔrɔ yɔrɔ min na n'o
n'o datugulen kun do jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila fɛ ka sabu kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye ani nazaralatɔnba Union Européenne cɛ u k'a ma ko Maison Schengen. Félix Tshisekedi y'o dayɛlɛ Congo faaba la Kinshasa. Jean-Claude Juncker ni ale ye Commission Européenne ɲɛmaa ye ani Félix Tshisekedi ka kuma fanba bolila fɛn min nka cɛkɛɲɔgɔnya bɛ se ka segi nazaralatɔnba Union Européenne ni Congo Kinshasa ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. Hali n'o y'a sɔrɔla ko gwɛlɛya wɛrɛ bɛ yen da kun kan ka se min mɔ n'o ye maa ɲanginɛw ye nazaralatɔnba Union Européenne fɛ ani cakɛda dɔw Congo Kinshasa dugukolo kan bɛɛ y'i cɛ ka bɔ o yɔrɔ kɔrɔ. Félix Tshisekedi mi da se a mɔ, Jean-Claude Juncker mi da se a mɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini san 2005 nazaralatɔnba Union Européenne kɛ mɛ ka gɛrɛndɛ ta ka cakɛda dɔw sɛgɛrɛ Congo Kinshasa dugukolo kan ani maa ɲɛma dɔw. Cakɛda bɛ t'i jɔ 60 la minnu kun ka surun jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila ka fanga na ani maa ɲɛma 14 minnu ye jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila nɔfɛ mɔɔw ye. A kun jɛra la k'a fɔ u tɛ don nazarala jamana si da fɛ ni nafolomafɛn yer'u bolo fana o bi kumaniya u mɔ ko gel des avoirs. Nka nazaralatɔnba ɲininkali tɛ n kun ne a la k'a fɔ fanga yɛlɛma ko min ye nin ye Congo Kinshasa jamana kɔnɔ a ka fiɲɛbɔda dɔ ka di Congo Kinshasa jamana mɔ ɲangi ninnu ka wuli. Nazaralatɔnba Union Européenne y'a yira k'a fɔ o wulili tɛ nazaralatɔnba Union Européenne kelen bolo. Jamana 28 minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan nazaralatɔnba Union Européenne bolo olu de bi fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔla ɲangi in kan ka wuli. O kumana nazaralatɔnba Union Européenne sigin bɛ ka jamana 28 ninnu de kɔnɔ ka bɔ nin kuma in na ka taa se fɔ décembre kalo labanda nata mɔ. O jamana 28 ninnu de bɛna jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔla jɔnwala bebe in na Congo Kinshasa jamana a kɛ manzago ye an n'a bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲangi ɲɛsinnen kun do maa minnu mɔ ani cakɛdaw minnu mɔ an b'a wuli wale kelen hali bi an ma nimisi wasa baara taabolow la an bɛ dɔ fara ɲangi kundala kan. Nka maa minnu zɔmin ka diya olu y'a yira k'a fɔ ko in kɛ man di ka sabu kɛ nazaralatɔnba Union Européenne bɛ se ka jamana ɲɛmaa kura Félix Tshisekedi musalaka de n'o tɛ a b'a kalama k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna yɛlɛmaba ma kɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fanga kɔnɔ bawo fanga fanba bɛ maa min bolo o ye hali bi jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila de ye. Wasabulo filaw minnu bɛ Sénat ni Assemblée nationale a ka wasaden ka ca ni bɛɛ ta ye o b'a jira k'a fɔ jamana marali o bɛ bila ale de ka bolo kan. N'i taara marabolo fɛnɛ na wasabulo minnu fɛnɛ bɛ yen marabolo ɲɛmaw maa fanba ye a ka mɔɔw de ye ko kumana ko komi bɛ o cogo la nazaralatɔnba Union Européenne yɛrɛ bolo o n'a ɲɔgɔnna yɛlɛmaba ma kɛ ko nazaralatɔnba Union Européenne bɛ sin ka girin k'a fɔ ko ɲangi ka wuli. Chadikaw ka jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno ye dantigɛli kɛ k'a fɔ a ka d'a ye wasadensigi kalata min mɛnbɛ ka bɔ a juwa kɔrɔ a ka kɛ yanni janvier kalo labandaw cɛ san 2020 o ka k'a mɛnnenba ye. Kabini san 2015 wasadensigi kalata in kun kan ka kɛ nka nafolo ko ntanya kama a bɛ ka bɔ a juwa kɔrɔ. Badaki dɔ sera kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ma ɲɛma mɔ ka bɔ jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno yɔrɔ a ka chef de cabinet kɛmɛ ka min ɲɛgɛn jamana ɲɛma tɔgɔ la k'a b'a ɲini kalata labɛnni jɛkulu ma ɲɛma fɛ a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka kalata labɛn yanni saa ka kunjɛ a mɛnɛ ka kɛ saa 2020 labandaw ye. Kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI fana ye jaabi kɔmasegi di k'a fɔ a ka gwɛlɛ kalata ka se ka kɛ jamana ɲɛma ka kuma fɔlen kɔnɔ ka sabu kɛ degunba bɛɛ nafolo min kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka kalata in labɛn caman de b'o jɛ jamana ɲɛma yɛrɛ b'o kalama bawo ale de ye nafolo dibaa ye u mɔ wa wasadensigi kalata yɛrɛ dama kɛtɔ tɛ n'a fɔra k'a ni mɛrisigi kalata ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a musaka ka bon nafolo hakɛ min wɔlen don ni o kan ka don kalata in da fɛ shefa wari miliyari 50 ani miliyari 4 don kalata labɛnni jɛkulu ko dɔ wɛrɛ ma sɔrɔ o la miliyari 10 kɔ ko wari tɔ ka ca o kumana kalata labɛnni jɛkulu ko ni jamana ɲɛma kɔni zɔnna olu ka kuma mɔ kalata in ka labɛn a teliyara bɛ san wɛrɛ avril kalo la wale kelen walasa u ka fɛɛrɛ baara yɛrɛ mɔ a ka kɛ san wɛrɛ novembre kalo ye 2020 kunjɛtɔ jamana ɲɛma ka chef de cabinet ko kandɔrɔ wa jamana ɲɛma jɛntɔ tɛ ni o ye o kumana min dora sa Idrissa Déby Itno ko a bɛna wuli ka jɔ kɛ ka se baɲumankɛlakaw mɔ minnu ye cadidi dɛmɛbaw ye u ye layidu min da k'a fɔ u n'a dɛmɛ ka kalata in musaka bɔ u k'u jija ka layidu dafa don nataw la a kan ka ye diɲɛselekɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso kɔnɔ dantigɛli dɔ kan ka kɛ a fɛ yen k'o senbɛ k'a na wele bila baɲumankɛlakaw mɔ u k'a dɛmɛ ka se ka kalata in musaka bɔ.
bani serela jamana kono halibi daba wulidu ka sabu ke ministri nyama minga ka fanga labara kala tamase ka ke sababu ye ko ministri nyama di fanga nyini ndo fla inyo nzoro wasare nziki kala tala ngashika wasade sorole mase ka ke sababu ye ka fanga daga iye ode ko sobi mingu me ministri nyama yala no ye Benjamin Netanyahu ye aka fanga nyini ndo likuda oni min ye nyonzoro barabla foli kene ka ni umase ka fara nyona Benny Gantz ubetani ngasegi ula ministri nyama koro ere Benjamin Netanyahu aka wasade sorole kera bisabani kelenye Benny Gantz blamba nye bawo utake me bisabani sabayi atoye kalataso tani nani nyona ye ulu de fene kanga tende ka sabu ke ulu sumayali masoro dowre fe finyero yera kalata tabulu ulayi fanga nyini ndo minana joro sabanana oye arabula ka uka fanga nyini ndo ye ukama ko lisa arabe uni oye wasade ndani nzaba soro mino biwele ko ultra orthodox olu jate minembe kata dine fafe ni oye yahudiya dine flado kelenye sefarada chassis oye wasade nshegi nzoro yahudiya to flana ni oye ultra orthodox ashkenaza yadoda haturai ofena ye shegi nzoro alamusa Benjamin Netanyahu kunye anyini Benny Gantz ve na manya ka fambela jele ko ningeme kata tengu nyona anga laje anga fara nyonga ka jamana nyema ya sokura sigi gouvernement ngura mi nyema ya bitunne Benjamin Netanyahu bulu Benny Gantz gama ko mekembe wasade mbisa bane kelembe bulu bisa bane sababene bulu ko ke ka ministri nyema yi o kandero bebe na sa femi ndura jamana nyema ni o yero venerable sharia keme ka jira ka foni ko gulera ni njogo ina le de bibuli kata mabere ni tasa kadu fanga nyini ndaw ni nyonje ka hagli jagabo kenuye ka wasade mvena nyininga ninga ma kelen nyini ka jiendo mo ko ka gouvernement ngura siki jamana nyema bo bara damene dimagine ta farkolo ɲɛnajɛ binakun kan basketkɛ kɛnɛba dɔ labɛnna maɲamugukaw fɛ min ni sefa wari min donna la o bɛ t'i jɔ $3 ni a nɔ kan fɛn na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a koromokarili baaraw bɛɛ kɛra ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen na ye maɲamugukaw fɛ sigida 6nan kɔnɔ bamakɔ nin baara ninnu bɛ seereyara maa min fɛ seerefila jabaraniso tɔgɔ la isuf kulubali de don a n'a ka jatala abdulayi sogodogo an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ ni bollan donati kelen da silen do mètre munga ani segi de kan a janya je mètre 10 ani 5 ɲɔgɔnna ye kɛnɛ do min bɛna bila bollan dolan degedegeni so ka bolo kan n'o ye centre de formation de basketball ye n'a bɛ Maɲanbugu ni kɛnɛ in ni a lakɔrɔkurayala ka sababu kɛ paye b'a la sigiden so min bɛ Mali kɔnɔ o ka dɛmɛ ye o ka bolofara min bɛ n'o kama ko ONG ISA dɛmɛ min tiri jɔ franc CFA $3 ɲɔgɔnna na u ye centre in dayɛlɛ ka papier ko bɛɛ ɲɛnabɔ kana se ne sigilen ma ka sɔrɔ kana di yan ne de tɔgɔ b'a la k'a fɔ ne de ye président ye ma démarche kɛ ma u ci ma bɔ a kalama donc n b'a ɲini Ala fɛ Ala fɛnɛ ka denw ni dɔgɔninw d'u ma mun b'a bonya ma segin k'u ye donc n tɛmɛtɔla n bɛ n denkɛ fo mun yɛrɛ ye ko in bɛɛ initiative ta n'o ye Bakara Ture a bɛ Corée du Sud bi a tɛ kɛnɛ kan yan mais a ka foli bɛ yan ale mun ye fɛn in bɛɛ lajɛlen initiative ta ka tila k'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna fɛn mun dilen filɛ nin an ma u ka minɛ ka ɲɛ parce que don bɛɛ an tɛ mɔgɔ sɔrɔ mun b'an dɛmɛ don bɛɛ an tɛ nin ɲɔgɔnna fɛn sɔrɔ donc an bɛ kɛnɛ mun kan bi ni ONG hollandaise n'o ye ISA ye olu de sɔnna ka don an jigiya kɔrɔ ka terrain in retaper aw ɲɛ b'a la cogo min na donc an b'u fo dan tɛ foli min na bamananw b'a fɔ ten ko hɔn ka di mais nani minɛ ka fara kan u ka di ka tɛmɛ hɔn kan terrain kun bɛ yen an kun ye baara k'a la mais u ye mun k'a la nin ye o y'anw sewa ka tɛmɛ terrain tigiya kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n b'a fɔ fɛnɛ ko dɛgɛ man kala mais n'i ko mɔgɔ ma n'a minɛ ka kari ko ne kan ka minɛn di a bɛ dɛgɛ kunna yan donc fɛn dili tɛ fɛn mun dira o tɛ a di cogo de u y'a di ni dusu ye k'a di ni bonya ye k'a di ni karama ye sigida politiki ɲɛmaw kana se a denmisɛnninka bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ bololan dolan matarafa o bɛɛ lajɛlen y'o ka nisɔndiya fɔ kɛnɛ in kana na nisɔndiyalen don kojugu nisɔndiyalen don n bɛ min y'a kɛ denmisɛnninw ye vraiment n b'a fo k'a waleɲuman dɔn et puis toute la jeunesse de Maɲanbugu mais min bɛ n fɛ ka f'u ɲɛna kosɛbɛ terrain nin kana dan ma u k'u janto terrain na ka terrain minɛ ka ɲa k'a clôturer parce que terrain bɛ olu de ye a bɛ commune 6 bɛɛ mais surtout Maɲanbugu u k'u janto terrain na kosɛbɛ a kana dan dɔrɔn ma ne b'o de ɲini u fɛ o ka ɲɔgɔn minɛ parce que tant que sport bɛ yɔ dugu kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye denmisɛnw bɛ don ɲɔgɔn na a b'u fari bɔ ɲɔgɔn na u bɛ don ɲɔgɔn na u kanu bɛ don ɲɔgɔn na
a diyara ne ye kojugu. An bɛ hawa hakili lajigi k'a fɔ bololandolan degedegso in ma ɲɛmaaba n'o ye centre de formation de basketball de Mayanbugu CFBM ye o de ye David Traoré ye. David Traoré ye maa ye maa min ka cɛsiri dogolen tɛ maa si den kelen na farikoloɲɛnajɛ tagasiraw fɛ. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nataw la.